प्रिया अब पापा मोदो को ना को मासी मासी या जाऊं मैं सुगुला कोई दे सुगुनी माय कोई को दा सुने ना रे वो फिनिंग के लिए सुबह के रात चाहिए कोई अगर हम मगने ना रे अगर हम मगना पापा किसी जुगू नाना पापा जुगू नाना पापा न्यमा आइता कब आया पापा कहना था काम तो जुगू बोलो सा निमी मगना ना दूर बेकुले निमी मगना बेकुले निमा मामा गिरा ना बेकुले ego kule ko kuma benda tuko mina fo na se ga nga chi fo ni koroba le ne bi bulu ta da ma nga ta nye kele मेरे पास मत आना मैं कह रही तू करीब मत आना नहीं देखो अच्छा नहीं होगा प्लीज नहीं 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 प्लीज प्लीज मुझे हैप्पी बर्थडे को kasang caya ka do fara shiga ka do fara ga caya ka kalo di kana birthday gift bon anniversaire ni ga anniversaire di janam din ifai ga anniversaire fai देखो मिस किस किस आज तक भाई ने किसी को गिफ्ट नहीं दिया तुम पहली लड़की हो और फने ने कोरोबालेंगो का भी कोमिना द्राम पे बोला कि का caya caya कब से तुम बार-बार किस किस कहे जा रही हो अपन के भाई kasang caya ka bishunu fene caya kula ko felita mashedu ni ya famu felita mashe ni ma famu felita mashe wasu tura fini ba kono yi woni fini nunu misongi mine na pandolo nuni a chisoltinu furuta mashe awa SB Gulshan ay ministre de musoi école sociale muno maso ka feros ka jatikila mine hanu ka tila ka tabe surya ka su कहां ministre de musoi aka shiga me ministre fi e kaun de musoni ngeli aunga mendi मेरी बेटी को मार डाला mendi atra kolla तो इसे कोई उठा कर ले ekol jigina mai करके इसे amba bo min kala madro una na fili fanga sodala mendi sigi fola kuye SB mun na de SB ter Gulshan यादव हां भाई aku yadav भी कहां मिलेगा SB mana ke wola me fe kai sisa ये क्या है पकड़ रहा हूं ये कैसी koni be mun हरकत हो गई गलत नहीं है अगर ko awne te है तो फिर रेप किया तो क्या ni mine doro usara kasila क्या करना चाहिए oti mangambo मारना चाहिए ke be mungo कह रही है रेप किया तो मारना चाहिए kame ka mafala nyini रेप किया तो मार डालना चाहिए हाँ सूर्या भाई usura ko chiedo भाई एसपी इधर ही आ रहा है आने दे kwa SB terbiya भाई बोलो अब क्या करें आने दे ka kira juguri
Surya y'a fɔ ji kamalen y'a mɛnna ko fasoden jugu don k'a ni fini dɔ bi ɲɔgɔn na ani min man kan. Faso feerela filɛ ASP Colson. Ko i faso feere fo terroriste ka don i faso la wari kama. Nin bɛɛ muso in filɛ i balimaw ni sinjiw ni dɔgɔninw don. Nin bɛɛ bɛ se ka faga a fɛ. K'a nana ye nin ye Mehendi de ye. Jɔnni nin faga? A ko ne de y'a faga. A ko tiɲɛ fɔ, a ko ne de y'a faga. K'ale mun ka kan ka fa. Ala yɛrɛ de y'a fɔ n'i ye maa fa fɔ k'i fa sinon i bɛ maa wɛrɛ fa. N'i ye suyɛli kɛ k'i bolo tigɛ sinon i bɛ suyɛli wɛrɛ kɛ wa an b'i fa bi. को जोन ये फगाली के एस्पेटर नाज़े सर नमस्ते सर इस लड़के ने मारा सर को मुझे इन्हें आफ़ा मैं फिलहाल चाय बोलो कौन अरे ये लड़की तो मरी हुई है इसने कैसे ए को मुझे इंसाले दो बात एकदम सिंपल है पहले को मैं नान्य फिर ऐसा याना आका सा आई मरफा चाला सब लोग यहाँ हैप्पी मूड में डांस कर रहा था आई अकेला जमाई ना हो इसको बोला तूने केला जमा बेना निमा डाला मरफा ताइका ले आते के नो बाला जमाई नहीं क्या फिर वो खुद मर गई सर वाला याना आका सा आई चाय फगा निशान चेक कर लो बॉडी के अंदर की मरफा फ्ले मरफा ताइका ताला कंट्रोल पूछ लो क्यों भाई मैं सही कह रहा हूँ ना जमाई नहीं kaya fotugo mina bili aki odo बढ़िया है तुम्हारा प्लान akon so ni Surya ko kani pere Surya kuna ko suna bi dimina na dun dimina o man संभाल के पेश आने का क्या ज्यादा चलाई ना तो काट के रख देंगे ऐसे बात करता है पुलिस हो तो क्या akon ne kuma akoy joga kuma fama de do एसपी ने पता नहीं ये गलत काम क्यों कर डाला asbi ay kami fi odo jay manyumante और सूर्या की अदालत में gane ka tribunal ya ira ka fa kanga sa sabula ni ma fa kanga fa लोगों का सपोर्ट पाकर बहुत उछल रहे हो तुम ako Surya mena la ni tola la be kiri ne be prevu soro e ka dondo la ले जाएगा prevu mun bi tani ye ऐसा एसपी लेकर आओ ako ala ko don ira neni e flavela SB पुलिस वाला हो वर्दी वाला हो ye polisi de ye teni tigi de wayni boya kaka gane ka sharia mi nyere baburi दम वाला एसपी लाकर दिखाऊंगा छे ako femi ngoni ni Surya nya tabi ni nale ka bara beneno abi ale bi fantaun de me fantaun kuma da ciya ka fo jamana ka jo on memina ya no fo on पे डालो e ko mem nga ka fera ni ben kamana gol na ni sigide ka femi wala Surya nana fo Nazir fi inspecteur général ko nana nya fi डिस्को में आपको चैलेंज करने के बाद मैं आपके घर में आपको ngani fi सच्चाई बताने के लिए am se ka feno fo ya min se ka fo club la असल एसपी भूषण फिरोज का akoy ka inspecteur aya fere beke kan na folo mina ka faso fere एसपी ने एमएलए रघुनाथ शर्मा
walasa Feroz bani jugu akaduya drogu ka duya ndenw ka faga muso ka fa उन्होंने इनकार कर दिया fendo femiti alabana ay ministry de faga रेप करके मार डाला o de la asara अगर ये हादसा आपकी बेटी के साथ mais ni ministry de muso joli bina sa den joli bina faga हकीकत है कि कुछ बातों में कानून से सही न्याय नहीं मिलता इसलिए affaire be ale mbolo na fura lere tabolo ni maluya ali aw yerema एक सिंसियर पुलिस ऑफिसर है on jigi aw munu ni aw dokera ni ke bayi kuma shulu सही परख करें o de ato asara नमस्कार ngano de fi सूर्या, ako shuriya मैं तुम्हें गलत समझ रहा ni ko mi famu ko sobe ganyi ka kin nay प्रॉब्लम सर ni bi yafa एसपी भूषण को सूर्या ने मार डाला ah ko shuriya ye anga SP fagare gulsan कुछ नहीं किया कोई सबूत ko foy ma bo ala ko prevu ma soro नहीं सूर्या को उठवा लेते हैं aya faga jamala ऑफिसर को उसने पब्लिक के सामने मारा ko jama ina mami mi se ka tenintigi fa foy ma bo ola वो काम का o ye maa ba de anu kan ka jɛ ka baara kɛ ne mago b'o maa sugu la o ye ne ɲɔgɔn dɔ ye मैं उससे बात करूंगा maa baw de ka di ne ye ko bakɛla baw से मिलना है उससे आने i bɛ telefɔni di Suruya ma ko Feroz bɛ fɛ ka kuma a fɛ फिरोज का फोन आया है, वो तुमसे मिलना चाहता है। k'a bɛ fɛ ka kuma ni ye तो मैं उसके बाप का नौकर नहीं ko ne tɛ kuma ni bɛɛ ye ए, तुम फिरोज भाई के राइट हैंड से बात a fɔ a ye ko Feroz ba ye होने के काम आते हैं। k'a ko k'a tɛ kuma ni malangolo ye सूर्या भाई से आकर tɛ kuma ni maa jugu ye शिट डैम इट व्हाट हैपेंड k'a kɛra cogo di बुलवाया है k'a ka fisa e fɛ kuma ma o kɛra fɛn ye fɛn min n'a ma bɛn Feroz ma a ye avion ta pas cuisant fo Suruya ba ka dukɛnɛ camancɛ la a ka ko ka jɛ so tiɲɛ ka fɔ jamana ka jɔ baara ka kɛ o dukɛnɛ na an nana jigin n'a ka pankuru ye bɛɛ ɲɛna बॉयज रिलैक्स रिलैक्स Feroz Bhai Don Pakistan आई एम फिरोज सूर्या वेरी स्टाइलिश मैंने तो सोचा था कि इंडिया का डॉन शो लेके गब्बर a ko n y'a dɔn k'a fɔ i ka farin n y'a dɔn i ye ne ɲɔgɔn ye i bɛ se ka kɛ ne ɲɔgɔn ye मैं कभी किसी से मिलने से पहले राय कायम नहीं करता a ko k'i nakun ye jumɛn ye ka na cun ka taa है और खरगोश शेर बन के दहाड़ भी सकता है ना ये मेरा स्टाइल है a ko ne taabolo de y'o ye बैठ के बात करते maa tɛna ne fɛ ten nka baasi t'a la n'a ye bisimila komi a ma ɲi nin na la हैं। सूर्या मैं जैसा हूँ वैसा ही दिखता हूँ अंदर a ko n y'i ka kow lajɛ k'i ka kow ɲɛɲini बुलाने पर नहीं आया ne ye dɔɔnin faamu i la गुस्सा नहीं आया देखो मैं खुद चला n bɛ se ka i f'i yɛrɛ ye मुझे तुझसे मिलना जो था बोलता जा तो मुझे टक्कर का आदमी a ko n bɛ nin f'i ye e yɛrɛ ye maa min ye Suruya कि मैं खत्म कर देता बट आई n bɛ na i cogoya bɛɛ f'i ye तेरी कुंडली मेरे पास है i ka kunnafoniyaw bɛɛ bɛ n bolo एक पुलिस वाला था बहुत i fa kun ye tenintigi ye jugu nkalon cayara a la ayiwa dɔw nana ka na a faga ayiwa i girinna fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ i ma ɲɛ sɔrɔ i labanna k'i mansaw fagabaga faga तो सड़कों पर घूम रहा था bɛɛ ɲɛna jama la ka to boliboli la faamaw b'i ɲini kɔrɔ ani tile bɛ i labanna ka falatɔw caman cɛ ka fara i yɛrɛ kan ko tiɲɛ ka fɔ jamana ka jɔ tiɲɛ ka sigi tiɲɛtigi ma baara ka kɛ ko ka jɛ k'o taabolow fara i boloda la ka kojugukɛlaw kɛlɛli kɛ ka gurupubaw sigi fo ka n'i yɛrɛ sɔrɔ yan bi ne hakili la e ka kojugukɛ daminɛna nin kɔnɔna de la kabini maa min ka dɔgɔ i ye fagali kɛ ten o tɛ wa
fo ka laban ka falatɔ dɔ ta ka fara i ka k'i dɔgɔnin ko y'a dɔn wa n bɛ dɔɔnin dɔ i la dɛ Suriya bayi t'a dɔn o tɛ tiɲɛ ye और इसी बीच तू एक लड़की से मोहब्बत i laban na ye komi i yɛrɛ jarabilen don nin waatinin na est ce que ne tɛ dɔɔnin dɔ i la ये है तेरा भाई nin tɛ i ka ɲɛnamaya ye wa तू क्या ये समझता है कि हिंदुस्तानी कोई a ko ko maa ɲɛnama b'i bolo ne ka ko kan नाम फारूक है तू एक nka ne fana bɛ dɔɔnin dɔ e la o जिंदी चोरी किया करता था रुपए के e kun ye sonba de ye kabini i ka dogo i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ suɲɛli misɛnninw de la i laban na i ye mun kɛ i balimamuso ko k'i k'o jogo ninnu dabila i y'o fa i ka suyɛli misɛnninw kɔnɔna na i nana nɔrɔ dɔ la ko lala o y'i ka chef de ye n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ dulɔ feere a bɛ dɔrɔguw feere a bɛ traffic de faamu kɛ nafolow cayara fɛnw cayara i laban na i ye mun kɛ i y'o fɛnɛ fa e wolola janfa de kɔnɔ janfa de ka di ye i ko ko ni janfa tɛ kɛ ko maa tɛ kɛ fɛn ye i ni maa maa jɛra i y'a bɛɛ janfa k'u ka nafolow fara fara ɲɔgɔn kan i b'o fanga de la bi o fanga de b'i bolo maa min b'i dɔn hali ye dɔɔnin man ɲi hali ni janfaya sababuya ye n'i ye maa minnu fa i b'o musow ta ka fara i yɛrɛ kan olu caman fagalen b'i bolo i ka telefɔni nimero o bɛɛ lajɛlen bɛ n bolo n bɛ se k'i ka nimero f'i ye k'a bɛɛ tugu ɲɔgɔn na a tɛ n tɔɔrɔ kɔsa na i ye mun kɛ i ye Canada dɔɔnin i dalen b'o la k'o ye bandi ye yalala i y'o fa i m'o muso ta ka fara i musow kan o kɛra i musow la sabanan ye Sonia o tɔgɔ o ye Sonia a tɛ tiɲɛ ye कनाडा के डॉन को मारकर उसकी बीवी ayiwa i ka bandiya daminɛna ta k'i ka fɛnw kɛ ta o tɛ e ye ya पक्का दोगला है तू tiɲɛ na i ye janfanciba ye तूने मेरा ढोल बजा दिया किसी भी n'o k'a tɛ पुलिस tɛmɛ nin के kan पास मेरे बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं होगी दुर्रानी ko Durani kabako tɛ yan था इसने मेरी n ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka nin cɛ in bɛ se ka luvuru bɔ ne kan o a ye n bɛɛ fɔ k'an ban n ma se ka da la शॉक्ड हो गया क्या हिंदुस्तानी उतने बेवकूफ नहीं जितना k'i kunbɛ cogo tɛ yan ट्रेंड बदल गया है i cunna yan cogo min n bɛ fɛ i ka taa ten यू आर राइट a ko i ma nkalon fɔ a ko nka i ɲɛ bɛ n'ale b'i tɛn dɔn ka n'i n'i ka fanganin filɛ yan ne ka fanga ka bon n'a ye se bɛ n ye दुनिया के कई मुल्कों को मैंने अपने fantan tɛ lafiya koyi i n'i ka se bɛ ye ne ka fantan ye n bɛ diɲɛ d'i ma n bɛ nafolo d'i ma n bɛ nisɔndiya d'i ma के लिए तुम करेक्ट हो संभाल ले n b'i fara maaw kan लेने वालों को या ये सोने के टुकड़ों से i b'i taabolo yɛlɛma i b'a kɛ ne ta ɲɛ i bɛ kɛ n ka jɔnkɛni ye i b'i lafiya इस देश के लोग तो tugun kɔ भी डरेंगे e laban i bɛ fanga ɲini dugu in na a bɛ d'i ma n'i bɛ ne kɔ बेच डालते हैं इस बारे में क्या ख्याल है तेरा i b'a dɔn ye k'a fɔ ne bɛ se fɛn min na a ko i b'i bolo bɔ n kan na e ka jɔn tɛ se ka kɛ ne ye पता नहीं पाकिस्तान की पाकसार जमीन पर तेरे जैसा नापाक e ye faamaya joli kɛ i ka dugu in na Pakistan बच गया नहीं तो लात i ye tiɲɛli min kɛ anw bɛ yan an b'a dɔn i ye joli min bɔ anw bɛ yan an b'a dɔn e ma deli ka ɲuman kɛ चला जब मेरे i bɛ taa ka bɔ ne ka dugu saniyalen in na janfanciba in तेरी जबान बहुत चलती है k'i nɛn ka ja Suriya मेरी पावर को मत भूल तू nka ne ka fanga ka bon जरूरत नहीं मुझसे a ko e ka fanga in jɔda tɛ ne ka ko la a ko i mara yɔrɔ tɛ ne fɛ इतना गुरूर ठीक नहीं a ko i bɛ nimisa a ko n bɛ min f'i ye bɔ yan joona अब निकल यहाँ से sinɔn i b'i dɔɔnin bɛrɛ wa ni fanga ye sisan a ko n y'a mɛn बॉयज मूव चलता हूँ सूर्या a ko Suriya man dɔn nka a bɛ na n dɔn Suriya bayi ko kabako don koyi पहले गेम खेलकर जीत लो ayiwa ko yan'an ka jouer daminɛ fɔlɔ k'an bɛ hakilina dɔ fɔ